إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أعاذنا الله وإياكم من البدعة والضلالة يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين أبدا الله تعالى تنو Alahu taala mun ni ale de ni tanu ka kan wagati bɛɛ lajɛlen na n'a ye hɛrɛ k'i ye n'i y'a tanu o hɛrɛ in na a bɛ hɛrɛ in jidi ka barika don a la ni hɛrɛ yɛrɛ tana b'i kan n'i y'a tanu o fana la a b'a falen k'a kɛ hɛrɛ ye ka d'i ma an bɛ masaba in tanu ka dɛmɛ ɲini a bolo ka kanda ɲini masa in bolo ka tuubi ka taga masa in ma n'a ye jɔn mun kanda o ye kanda jɔn ye ala ka ne n'aw kɛ jɔn kandalenw cɛ la n'a ye jɔn mun fana lafili o ye jɔn lafililen ye kandabaga t'o la ala kana ne n'aw si lafili n bɛ seereya k'a fɔ bato masa tɛ yen fo n'a kɛra masa in kelen pe ye ale kelen de ye sankolo dan a kelen de ye dugumakolo dan fɛn o fɛn mun tɛ ale ala ye o bɛɛ tɔgɔ ye k'a ka danfɛn ale de tɔgɔ ye k'a fɔ ko danbaga masa n bɛ seereya k'a fɔ muhamadu y'a ka jɔn ye a ka ciden don ciden don mun n'a cila ni diina tilenni ye a cila ni siratigɛw la siratigɛ hɛrɛma ye ni maa mun tigilama tugula a nɔfɛ i bɛ sira tilenni kan fo k'i don alijanna kɔnɔ ni maa mun tigilama tugula a nɔfɛ i bɛ taabolo la hɛrɛman kan fo k'i kɛ ka ala ka diɲɛ sɔrɔ kisi ani nɛɛma ni barika an b'o ɲini ka kɛ cidenba in kan a n'a ka so dungew a n'a ka sahaba sanumaw ani maa o maa mun mana tugu o la ni baara ɲuman kɛli ye fo ka taa se alikiyama jɔ don ma don mun ye baara ɲuman sugu jɔ don ye jɔnw bɛ sara don mun na n'o ka baara ɲumanw ye maa mun tigilama mana se ala ma k'a sɔrɔ baara ɲuman b'i bolo e de tɔgɔ ye ko jɔn kunnandi ala k'an sɔrɔ olu cɛ la maa mun tigilama mana se ala ma o don na k'a sɔrɔ baara jugu de b'i bolo i tɔgɔ ye ko jɔn kunnango ala k'an kisi ka bɔ o ma an bɛ alahu taala deli ala k'o don kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen ka donw la don kunnandi ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen badenw an k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔw la kɔrɔfɔ tiɲɛma o ye alahu taala ka kumakan kɔnɔ kuma ye wa taasiraw la taasira tilennen taasira lakandalen o ye ala ka ciden muhamadu ka taasira ye ko bɛɛ lajɛlen ka kojugu o ye ko kura la sinsinlenw de ye mun b'a la ne maaw b'o yɛrɛ sɛgɛn a la diɲɛ kɔnɔ k'o bɛ ala ɲini na k'o tɛ ala sɔrɔ k'o to a kɛli la n'a bɛ fɔ o ma ko fɛn kura sɔrilen diina kɔnɔ wa o fɛn kura sɔrilen bɛɛ ye fili ye fili bɛɛ lajɛlen bɛ a tigi sama ka se tasuma donni ma ala k'an kisi ka bɔ tasuma donni ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'aw bɛɛ bisimila bi don in kɔnɔna la don mun ni selidon dugujɛ don selidon dugujɛ cogoya jumɛn na alakira sallallahu alaihi wa sallama A ko arafa don ye seli don ye, saga kantigɛ don ye seli don ye, tile 3 mun bɛ da o kan, n'o ye ayamu tashiriki ye, tile la sogolaja don, k'o fana ye seli don ye. O ayamu tashiriku o kuncɛla kunu, o dugujɛ ye bi ye. Alisilamɛya ka jate la, kabini kunu an tun bɛ seli kɔnɔna la, a banna ni kunu tile binni ye. O de kama Alahu akubar mun n'an tun b'a fɔ seli faridaw kɔfɛ, an y'a lajɔ kunu. O la, o dugujɛ, o ye bi ye. A ka kan an ka ɲɔgɔn fo ka tare tare madaw kɛ ɲɔgɔn ye. An b'Ala deli, Ala ye ɲinan ta jira an na cogoya mun na, Ala ka san wɛrɛ ta jira an na o cogo la. Ala k'a jira an na ni limaniya ye, Ala k'a jira an na ni kanda ye, Ala k'a jira an na ni Ala ɲɛsiranɲɛ ye, Ala k'a jira an na ni garisigɛ ɲuman ye, Ala k'a jira an na ni jiidi ye, Ala k'a jira an na ni kɔrɔta ye, Ala k'a jira an na ni wasa ye, Ala k'a jira an na n'an ka laɲiniw sabatili ye, Ala k'a jira an na ni an hamiw wulili ye, Ala k'a jira an na k'a sɔrɔ an bɛ Ala ka diɲɛ sɔrɔ sira kan. An ka taabaw, Ala ka hinɛ u la, Ala ka yafa kɛ u ma, Ala k'o kaburuw nɔrɔya. O y'an kɔn taali mun na, an yɛrɛ b'o nɔfɛ ka taa. An b'Ala deli, a bɛ s'an ma don mun na, Ala k'o k'an ka don la don hɛrɛma ye. A bɛ s'an ma don mun na, Ala k'a s'an ma k'a sɔrɔ an bɛ Ala sago la, k'a sɔrɔ Ala jɛnnen don an ma, k'o kɛ an ka lafiya daminɛlen ye, lafiya mun n'a tɛ kɔtigɛ fewu, Ala k'o k'anw ye. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, badenw, a ka di n ye nin wagati kunkurunin kɔnɔna la, an ka jɛn ka ɲɔgɔn baro Alahu taala ka kumakan dɔ kan, ka d'a kan tiɲɛ kuma tɛ yen ka tɛmɛ Ala ka kumakan kan, ka d'a kan wajulukan tɛ yen ka tɛmɛ Ala ka kumakan kan, ka d'a kan fɛn tɛ yen k'i bɛ mun jira maaw la n'o b'a baara, a bɛɛ ye hɛrɛ ye ka tɛmɛ Alahu taala ka kumakan kan. O fɛn tɛ yen ko mun bɛɛ ye hɛrɛ ye i n'a fɔ Ala ka kumakan bɛ cogoya mun na. Ala ka o kumakan mun n'o ye alikɔrɔna ye, Ala ye kumakanba dɔ fɔ anw ye a kɔnɔ ka taa ka segin kuma in kan. O ye jumɛn ye? A ko: fafirru ilallah inni lakum minhu nadhirun mubin wala taj'alu ma'a allahi ilahan akhar inni lakum minhu nadhirun mubin. Nin mun filɛ nin, nin ye Alahu taala ka kumakan ye, a ye mun don a ka ciden Muhamadu da ko a k'a lase a mantɔnw ma. Ala ko cogoya jumɛn na? Fafirru, wa aw ye boli, a ye boli, ilallah, ka taa Ala ma. Inni, k'aw k'a dɔn k'a fɔ ne alakira Muhamadu, siga t'a la, lakum, aw ma, nadhirun, n ye bagabagalikɛla ye, mubin, mun bangelen don. Wala tajalu, aw kana kɛli kɛ, ma allahi, ka fara Ala kan, ilahan akhar, bato fɛn wɛrɛ la. Inni, aw k'a dɔn k'a fɔ siga t'a la tuguni, ne alakira Muhamadu, lakum, aw ma, nadhirun, n ye bagabagalila ye, mubin, mun bangelen don. Ala ka kumakan de filɛ nin ye. Nin kumakan fila in, Ala y'a fɔ ka tugu ɲɔgɔn na. Aya fila don mun ni a fɔla ka tugu ɲɔgɔn na. Aya fɔlɔ in na, Ala y'o daminɛ: fafirru ilallah, wa aw ye boli ka taga Allahu taala ma. Fafirru ilallah, wa aw ye boli ka taga Ala ma. Ala ye nin kumakan in de fɔ. Nin fɔla fɔcogo mun na, a ye boli, o bɛ i lasɔmi fɛn fila la. A fɛn fɔlɔ ye jumɛn ye? K'a jira i la k'a fɔ ɲɛnamaya mun n'i b'a kɔnɔ, yɛrɛ ɲini ɲɛnamaya don. I b'i yɛrɛ ɲini de, ka d'a kan maa mun tɛ yɛrɛ ɲinibagatɔ ye, i t'a fɔ o ma ko boli. Yɛrɛ ɲinibagatɔ, i b'a fɔ o tigi de ye ko wa boli. Kuma in ye kodɔn kuma de ye dɛ. N'i ye maa mun ye k'a bɛ farati la, i b'a fɔ boli yan'a k'i sɔrɔ. N'i ye maa mun ye k'a bɛ tɔɔrɔ kɔnɔna la, tɔɔrɔ mun b'a la n'a tɛ ka se k'a yɛrɛ bɔ a la, i bɛ boli sira jira a la. Ala filɛ ka o de kuma don ala kira da sallallahu alaihi wa sallam, fafirru ila Allah, wa a ye boli ka taa ala ma. O b'a jira k'a fɔ hadamaden bɛɛ lajɛlen, i bɛ farati dɔ kɔnɔna la, i bɛ yɛrɛ ɲini de kɔnɔna la. An bɛɛ ka kan k'an yɛrɛ ɲini. An b'an yɛrɛ ɲini mun ma? Ala ka dimi ma. An b'an yɛrɛ ɲini mun ma? Ala ka lajaba ma. An b'an yɛrɛ ɲini mun ma? Ala ka funu an kɔrɔ. An b'an yɛrɛ ɲini o ma. O yɛrɛ ɲini, o sira ye jumɛn ye? Ala ko ko wa a ye boli, fafirru ila Allah. A ye kuma in daminɛ fafirru, fa mun nana larabukan na kuma na sira fɛ, fa in kɔrɔ de ye o la sa, a ye boli. N'i y'a fɔ kuma daminɛ la, kuma dɔ tɛmɛna, n'o de tugulen don ɲɔgɔn na. Ɔ, kuma mun tɛmɛna, Ala ye manton tɛmɛnlenw ka kibaru fɔ. Ale Ala ye olu ka lahalayaw kɛ cogo mun na, wajulu bɛ cogo mun na, anw yɛrɛ tɛ se ka tila Ala la cogo mun na, o bɛɛ lakalilen kɔ anw ye, Ala ko fafirru ilallah, wa a ye boli sa ka taa Ala ma. O kɔrɔ ye k'an bɛɛ bɛ farati la, an bɛɛ bɛ farati dɔ kɔnɔna la. O farati, an tɛ bɔ a kɔnɔ f'an ka boli de. Ala y'an lasɔmi o de la k'an k'an yɛrɛ ɲini. N'o tɛ, n'an m'an yɛrɛ ɲini, a ko da tɛ diya anw na dɛ. N'o tɛ, maa mun hakili sigila k'i donna alijinɛ kɔnɔ, a tɛ fɔ ko boli, i bɛ boli ka taa min? Nka maa mun bɛ farati kɔnɔ, maa mun hakili ma sigi, a bɛ fɔ o de ma ko ka boli. I bɛ boli ka bɔ mun kɔnɔ? Bɔnɛ. Ala ka kumakan dɔ bɛ yen ko wal asr innal insana lafi khusri, ko n bɛ n kali waati la k'i k'a dɔn k'a fɔ hadamaden bɛɛ bɛ bɔnɛ kɔnɔ. Ɔ, n'i bɛ bɔnɛ kɔnɔ, boli ka bɔ a kɔnɔ. Ni Ala de ko k'i bɛ bɔnɛ kɔnɔ, ahan, fɛn mun b'i kisi bɔnɛ in ma, a b'o sira jira k'i ka boli. Kuma ka daminɛ nin cogoya in na, o ye nin ye. Ka d'a kan, Ala kira ka kumakan wɛrɛ dɔ bɛ sallallahu alaihi wa sallam, a ko don o don mun dugu bɛ jɛ, ko hadamaden bɛɛ lajɛlen, i ni tɔnɔma dalen don i bolo i ka feere la. Dɔ y'a ni feerebaga ye ka tɔnɔ sɔrɔ a la, wa dɔ y'a ni feerebaga ye ka halaki sɔrɔ a la. Ala kira ka kumakan de filɛ sallallahu alaihi wa sallam. O kɔrɔ ye k'an bɛɛ bɛ farati la, an bɛɛ bɛ bɔnɛ kɔnɔna la, an bɛɛ bɛ Ala ka dimi kɔnɔna la. Ɔhɔn, an bɛ bɔ ni bɔsira jumɛn ye? Ala ko an k'an yɛrɛ ɲini. Yɛrɛ ɲini bɛ kɛ ka bɔ juguman de la, n'o tɛ mɔgɔ t'i yɛrɛ ɲini ka bɔ ɲuman na. O kama Ala ko wa a ye boli, a y'aw yɛrɛ ɲini, a ye boli ka taa Ala ma. Ɔ, nin ye fɛn fɔlɔ ye an bɛ mun faamuya fafirru ilallahi kɔnɔna la. A fɛn filanan ye jumɛn ye? Biqadri almaqsudi yakunu talabu. Fɛn mun bɛ laɲini na, o fɛn in ka bon ka se hakɛ mun na, a ɲinini fana bɛ se o hakɛ de la. Fɛn dɔw bɛ yen, i bɛ taama a nɔfɛ, ka d'a kan hali n'a taara k'i to, a t'i tɔɔrɔ. Fɛn wɛrɛ dɔ bɛ yen, i bɛ senna teliya a nɔfɛ, ka d'a kan hali n'a taara k'i to, a tɔɔrɔ bɛ fo i la. Fɛn sabanan ye jumɛn ye? I bɛ boli mun nɔfɛ, ka d'a kan n'a tilala i la, i tɛ se k'a tɔɔrɔ fo. Hadamaden ka lahalaya bɛ nin cogo de la. O de kama i b'a ye alikurana kɔnɔna la, Alahu taala ye laɲiniw fɔ yɔrɔ mun na, a kan ka ɲini ɲini cogo mun na, laɲini bonya bɛ cogo mun na, Ala y'a ɲini sira fana jira o cogo de la. Ala ko cogoya jumɛn na? Misali bolo ma diɲɛ ɲini sira fɛ, huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. K'ale Ala de ye dugukolo kɛ fɛn kolonnen ye anw senkɔrɔ, k'a kolon ka d'aw ma. Ahan, famshu, k'a ye taama, a ye taama dugukolo fanw fɛ, a ye taama dugukolo kɛrɛw la. Alahu taala ka garijɛgɛ, ko a ye t'o ɲini k'o dun. I bɛ taama dugukolo sanfɛ i ka diɲɛ ɲini na. Ala ye taama de fɔ yɔrɔ la ko famshu, tagama i sen na. Masiw ye senna tɔgɔma de ye. I taama i sen na, a ma teliya fɔ, a ma boli fɔ, nka a ko ko tɔgɔma. A bɔla o la, alijanna bɛ fɔ yɔrɔ mun na, a ko wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Wasabiqu sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi as-samai wal ard u'iddat lil ladina amanu billahi wa rasulihi. Aya fɔlɔ la ko wasari'u, wa a ye ɲɔgɔn dan teliya kɛ. A ye teliya, teliya mun kɔnɔna la n'a bɛ ɲɔgɔn dan, ila maghfiratin min rabbikum, ka taa jurumi yafa ma ka bɔ aw ma Ala yɔrɔ, wa jannatin, ani aljanna, arduha samawatu wal ard, aljanna mun jɔkun janya, a fɛnsɛn, o b'i n'a fɔ sankolo ani dugumakolo, uiddat lil muttaqina, ko o aljanna in labɛnna Ala ɲɛ siranɲɛ jɔnw de ye. Ala ka ne n'aw kɛ Ala ɲɛ siranɲɛ jɔnw cɛ la. A tilala k'a fɔ sabiqu, a ye ɲɔgɔn dan, ila maghfiratin min rabbikum, ka taa jurumi yafa ma ka bɔ aw ma Ala yɔrɔ, wa jannatin, ani aljanna dɔ, arduha, mun jɔkun janya, ka ardi samai, o b'i n'a fɔ sankolo jɔkun janya, wal ard, ani dugumakolo, uiddat lil ladina amanu billahi wa rasulihi, ko Ala y'o labɛn maaw ye, maa minnu b'a la n'olu dala Ala la ani n'o dala Alahu taala ka cidenw na. Ala ka ne n'aw kɛ olu maaw cɛ la. Nin yɔrɔ in na, Ala ko k'an k'an teliya de, a ma boli fɔ ye, ka d'a kan alijanna o ye laɲini ye, laɲini mun n'o ka bon ka tɛmɛ diɲɛ kan. Diɲɛ n'a ko k'i k'i tɔgɔma, famshu fi manakibiha, nka alijanna bɛ ɲini sira mun kan, ko cogo jumɛn na k'i k'i teliya? An nka a sera Ala yɛrɛ ɲinini ma yɔrɔ mun na, a ye jumɛn fɔ ye? A ko fafiru, wa a ye boli. I tɔgɔma, i teliya, i boli, nin saba bɔla ɲɔgɔn na. Munna nin saba bɔla ɲɔgɔn na? Ka d'a kan ɲinifɛnw tɛ kelen ye. Ɲinifɛn ka bon ka se hakɛ mun na, a bɛ ɲini ni o fɛɛrɛ fana de ye. Diɲɛ ka dɔgɔ, o kama Ala ko ko tɔgɔma. Alijinɛ, o ka bon ni diɲɛ ye, a ko teliya. Nka Ala yɛrɛ sɔrɔli ka bon ni nin bɛɛ ye, o de kama a ko a ye boli, fafiru ilallah, a ye boli ka taga Ala ma. Nin kumakan mun n'o fɔlen filɛ nin, a b'an lasɔmi k'a fɔ ko an bɛ yɛrɛ ɲini de la diɲɛ in kɔnɔ cogo mun na. A bɛ tila k'an lasɔmi k'a fɔ k'an ka yɛrɛ ɲini, an bɛ fɛn mun magɛn n'o bɛ an kisi diɲɛ yɛrɛ ɲini kɔnɔna la, o ye ale Alahu taala kelen dɔrɔn de ye. O de kama Ala ye nin kumakan in fɔ: ne maa mun ye Ala sɔrɔ, i ye fɛn bɛɛ sɔrɔ. Ne maa mun ye fɛn bɛɛ sɔrɔ, n'i ma Ala sɔrɔ, i ma foyi sɔrɔ. Ne maa mun ye Ala sɔrɔ, i wasala. Ne maa mun ma Ala sɔrɔ, hali n'i ye fɛn bɛɛ sɔrɔ, i tɛ wasa. Wa Ala ko k'an ka boli ka taga ale Ala ma, ka cikan don Ala kira da sallallahu alaihi wa sallam, o kira k'a fɔ an ye fafiru ilallah, a ye boli ka taa Ala ma, a ye boli ka taa Ala ma. Ala ye laɲiniba de ye, Ala ye laɲiniba ye. Ni laɲiniba in, a ka kan ka ɲini ni boli de ye, tɔgɔma tɛ, teliya tɛ, ka boli. Inni lakum minhu nadhirun mubin, ko Ala kira k'a fɔ aw ye ko ale Ala kira ye Ala ka ciden ye, mun ye bagabagalikɛla ye, bagabagalikɛla mun n'a ka bagabagalikan bangelen don, a jɛlen don, nɔgɔ kelen t'a la. Ka d'a kan a bɛ maaw bagabaga ni Ala ka kumakan de ye. Ala ka kumakan nɔgɔ kelen t'o la. Ne nin fɔla, ne ni e, an bɛɛ y'a dɔn k'an bɛ yɛrɛ ɲini de la diɲɛ in kɔnɔ. Kelen, an bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ yɛrɛ ɲini bɛ kɛ ka fɛn dɔ de gɛn, n'o ye Ala ye. O la hadamaden tɛ balo ɲɛnamaya kɔnɔ lafiya la fo i k'a dɔn ko laɲini dɔ b'i bolo ɲɛnamaya kɔnɔ. Maa mun y'a faamu k'a fɔ ko laɲini mun b'a bolo ɲɛnamaya kɔnɔ, ale ka se ka nafolo sɔrɔ, ka du jɔ, ka musow furu, ka bolifɛnw san, ka fini ɲumanw don, nin tigi ni bagan bɛɛ ka kan. Ka d'a kan laɲini t'a la, nin tɛ laɲini ye, maa tɛ boli nin nɔfɛ. O de kosɔn Alahu taala ko walladina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am wan naru mathwan lahum. Ko maa minnu kafiriyala Ala ma, yatamatta'un, o b'o yɛrɛ daamu, wa ya'kulun, o bɛ dumuni kɛ, kama ta'kulul an'am, i n'a fɔ Ala ka nɛɛma baganw bɛ dumuni kɛ cogo min na, i n'a fɔ Ala ka nɛɛma baganw bɛ o yɛrɛ daamu cogo min na. Wan naru mathwan lahum, ko jahanama tasuma bɛ taa laban ka kɛ olu maaw o lasabati yɔrɔ ye, o daha yɔrɔ ye. Ala k'an kisi ka bɔ o ma. O de kama ni hadamaden hami kɛla diɲɛ kɔnɔ k'e ka boli nafolo de nɔ, i ka boli du de nɔ, i ka boli bolimafɛn de nɔ, i ka boli fini ɲuman de nɔ, i ka boli dɔwɛrɛ nɔ, k'o de ye hami ye, i ka boli bɛ kɛ k'o de gɛn, i ni bagan bɛɛ ka kan. I bɛ se kuma la dɔrɔn de, n'o tɛ ni bagan bɛɛ ye kelen ye. Ka d'a kan laɲini mun bɛ bagan na, o laɲini kelen de b'i la. Nka Ala ye hakili mun d'i ma, Ala y'i kuma ɲɔgɔnya ni o hakili de ye ka laɲini yira i la, i kan ka boli mun nɔfɛ. I kan ka boli Ala de nɔ. Fafirru ila Allah. Ala kɛra waa fɔ ye, a ye boli ka taa Ala ma, a ye boli ka taa Ala ma. Ahan, e ye kangaridala ye, o ye kangaridala mun n'a ka kangaridakan jɛlen don, nɔgɔ kelen t'a la. Nin kuma in kɔfɛ, kangari dala an bɛɛ ye dɛ. Ka d'a kan Ala kira nana kangari d'anw ye k'an ka boli ka taa Ala ma. An bɛ boli ka taa Ala ma ni mun ye? Aya filanan de y'o fɔ an ye. Ala ko cogoya jumɛn na? Wala taj'alu ma'a Allahi ilahan akhar inni lakum minhu nadhirun mubin. An bɛ boli ka taa Ala ma ne fɛn mun ye? O de fɔla nin aya in kɔnɔ, fɛn fila. A fɛn fɔlɔ ye jumɛn ye? Wala taj'alu ma'a Allahi ilahan akhar, aw kana bato fɛn wɛrɛ foyi fara Ala kan. Nafiru ila Allahi bi tawhidihi, an bɛ boli ka taa Ala ma ni Ala kelenbagantiya ye. Aa, Ala kelenbagantiya ye bondaba ye. An bɛ boli ka taa Ala ma n'a kelenbagantiya ye, an tɛ foyi bato ka fara a kan. An bɛ filankafoya bɛɛ da kɛrɛfɛ. Ten tɛ turu foyi ye fo Ala, jigi tɛ da foyi kan fo Ala, garijɛgɛ tɛ ɲini foyi bolo fo Ala. Sɛmɛdenw bɛ bɔ k'o lafili, baganw bɛ bɔ k'o lafili, namunɔrɔ bɛ bɔ k'o lafili, gariw bɛ bɔ k'o lafili, tafow bɛ bɔ k'o lafili. Filɛlikɛla tɛ magɛn tuguni, kolonifilila tɛ sɛgɛrɛ tuguni, gɛsɛtigi an mago t'o la tuguni, garitigi mago t'o la tuguni, kalamutigi mago t'o la tuguni, jilajɛla mago t'o la tuguni, turabucila mago t'o la tuguni. Burusi kɔnɔna la, n tɛ taa ɲɛɲini ye tuguni. A mana na da o da mun ka Ala, fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin wala taj'alu ma'a Allahi ilahan akhar. Ni mun filɛ nin ye, an kana foyi fara Ala kan bato fɛn na. Aa, kuma in kumaba don dɛ, kumaba don dɛ. Ka d'a kan Ala ko wa ma yu'min aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. O sɔn caman tɛ da Ala la ka limaniya Ala ma f'a k'a sɔrɔ e ye filankafo ye. O kuma mun filɛ nin, o ye maaw de ka lahalayaw ye, maa minnu b'a la n'o bɛ Ala bato ani dɔ wɛrɛ fara ɲɔgɔn kan. Fɛn mun b'o las'anw ma ɲɛnamaya kɔnɔ, an bɛɛ b'a dɔn ko ɲɛnamaya ko gɛlɛyala. I bɛ mun ye ko bagan dɔ t'a cɛ la, sɛbɛn dɔ t'a bolo, tafo dɔ t'a bolo, gari dɔ t'a bolo, nasi dɔ t'a bolo, don o don sɔgɔma a b'o mun, saraka nɛgɛ dɔ t'a tɛgɛ la, namunɔrɔ dɔ t'a tɛgɛ la, saraka bololanɛgɛ dɔ t'a tɛgɛ la, a bilalen t'a ka kɔntuwari kɔnɔ, a bilalen t'a ka mɔbili direction kɔnɔ, a t'a ka mɔbili bɔta gan kɔnɔ, a t'a ka dilan kunkɔrɔla la, a sɔrilen t'a kunsigi jukɔrɔla la, a dilen t'a ma tulubara la, a b'a mun don o don ka bɔ. Kan dɔ t'a bolo k'a bɛ jɔ kɔrɔn ni tilebin k'a ɲɛfɔ. Nin tɛ mun bolo, ha, o ka dɔgɔ dɛ. An bolila den nɔ, o y'an bila a la. An bolila nafolo nɔ, o y'an bila a la. An bolila du nɔ, o y'an bila a la. An bolila fɛn wɛrɛ nɔ, o y'a bila a la. Ka d'a kan n'i bolila Ala nɔ, i bɛ nin bɔ ka fili de. Nka n'i bolila diɲɛ nɔfɛ, o diɲɛ ɲini, o de b'i bila nin na. I t'a mɛn maa si la k'an taara morikɛ fɛ yen k'a ka baara kɛ a d'an ma an ka don alijinɛ kɔnɔ. I t'o mɛn i tulo la. I t'a mɛn ko morikɛ dɔ ye tafo dɔ dilan k'a d'i ma k'a b'i don alijinɛ kɔnɔ. I t'a mɛn ko bagan dɔ bɛ dɔ cɛ la k'a donkun ye walasa n ka don alijinɛ kɔnɔ. I t'a mɛn ko gari dɔ bɛ dɔ bolo k'a donkun ye walasa n ka don alijinɛ kɔnɔ. I t'a mɛn ko nasi dɔ bɛ dɔ bolo k'a don a munkun ye ko walasa n ka don alijinɛ kɔnɔ. I t'a mɛn ko gɛsɛ dɔ filɛ nin dɔ bolo k'a morikɛ y'a d'a ma k'a b'a ɲin walasa ka don alijinɛ kɔnɔ. I t'a mɛn ko tulubara dɔ bɛ dɔ bolo k'a b'a mun walasa ka don alijinɛ kɔnɔ. I t'a mɛn ko sarakanɛgɛ dɔ bɛ dɔ tɛgɛ la k'a b'a tɛgɛ la walasa ka don alijinɛ kɔnɔ. I tɛ nin si ye ko nin dɔ b'a bolo k'a dikun ye ka Ala sɔrɔ. Fafirru ila Allah, a ye boli ka taa Ala ma. N'aw sɔnna boli la ka taa Ala ma, ko nɔnɔ kɛnɛ tɛ bɔn ji la tuguni, ŋɔmi tɛ fili tigɛ tigiɲɛso da la tuguni, furaɲaga tɛ bɔn sira fila ɲɔgɔn kunbɛyɔrɔ la tuguni, furadaga tɛ ci fura sira fila ɲɔgɔn kunbɛyɔrɔ la tuguni, i tɛ bɔ su dugutila fɛ k'i ko dukɛnɛ camancɛ la tuguni, i tɛ sɛfan ci gidɔrɔn kan tuguni, wa sugula ŋɔmi fana tɛ san k'a fɔ k'o bɛ mago dɔ ɲɛ i ye tuguni. Mun na? N'i bɛ boli ka taa Ala ma, i mago tɛ nin si la. Maa mun bɛ boli ka taa diɲɛ ma, o de mago bɛ ninnu na. Wa nin de kɛlen don k'an mago sa bi. Nin de kɛlen don k'an mago sa bi. Ka d'a kan Ala ko an ka boli ka taa mun ma, an ma boli ka taa o ma. An n'i ma boli ka taa i boliyɔrɔ la, diyagoya don, i bɛ boli kojuguya kɛ. An bolila nafolo nɔfɛ, ka boli den nɔfɛ, ka boli jɔyɔrɔ nɔfɛ, ka boli tɔgɔ nɔfɛ, ka boli du nɔfɛ. O fana y'a to an sɔnna ko kɛbalikɛw ma. I bɛ mun sɔrɔ k'a ka Ala kelenbagantiya sɛnsɛnlen don bi, hali k'a jɔlen to misiri safa fɔlɔ la, ha, o mago bɛ duwawu ba la dɛ. O ma bali seli la, o ma bali sun na, o ma bali Ala ko baara kɛli la. Nka n'i ye bolo da pɔsi kɔnɔ, i bɛ bagani dɔ sɔrɔ yen k'o ye suguja fura ye, o ye garijɛgɛ fura ye. N'i y'a bolokan lajɛ, i bɛ dɔ sirilen sɔrɔ yen, a natɔ dila a ma ka na. N'i y'a cɛkisɛ lajɛ, i bɛ dɔ sirilen sɔrɔ yen. N'i y'a bolo lajɛ, i na namunɔrɔ walima nɛgɛfin dɔ sɔrɔ yen k'o y'a ka saraka ye. N'i y'a bolokan lajɛ, i na bracelet dɔ sɔrɔ yen, sanu b'a camancɛ la, k'o y'a ka saraka ye. N'i donna a ka butigi kɔnɔ, n'i y'i ɲɛ jan ka sanfɛla lajɛ, i b'a sɔrɔ finijɛ kelen don ka dɔ datugu yen. N'i donna a ka mɔbili kɔnɔ, a dɔgɔyalen i na lemurukumuni sɔrɔ a ka fɛn kɔnɔ k'o ye siritigɛna ye. N'i donna a ka du kɔnɔ, o ɲɔgɔn kelen fana don. N'i y'a ka sokɔnɔna kuru kɔnɔna sɛgɛsɛgɛ, i bɛ taa sɔrɔ dingɛ dɔ senna ka fɛn dɔ don yen k'o y'a tanganina ye. A bɛ denw tɛgɛ la, kolonkisɛ bɛ denw kan na, gari sirilen don denw senw na k'o ye taama furaw ye, ani nin n'a ɲɔgɔnna camanbaw. Nin tɛ jɔbatɔlaw ka so kɔnɔ dɛ, misiriselilaw ka so de filɛ nin ye. Nin tɛ jotigiw bolo dɛ, misiriselilaw ka so de filɛ nin ye. Dɛngɛniya bɛ dusukun na ko ji tɛ kumu gansan. E yɛrɛ bolo sɔrɔ mun bɛ karisa la, ayi, ani dɔ dogolen bɛ ɲɔgɔn fɛ, ani nin morikɛ in de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nin duguni in na, nin burusi kɔnɔna in na, ani nin karamɔgɔkɛ in de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo, o de b'a to sɔrɔ b'a la ka yiriwa. O dɛngɛniya b'e dusukun na, e fana b'o ɲɔgɔn kan k'o ɲɛɲini. E ka n'i ten turu Ala ye ko Ala, rabbana atina fi dunya hasana, Ala b'a fɔ taa morikɛ in fɛ, a b'a d'i ma. Ka d'a kan maa tɛ Ala ni fɛn fara ɲɔgɔn kan laɲini na ko Ala ka tila k'i yɛrɛ to e n'o fɛn in bolo. Ala ma dɛsɛ ka s'o ma. An bɛ boli ka taa Ala ma ni Ala kelebagatiya de ye. Ala ye nin de fɔ: i b'Ala kelen de bato, i dalen tɛ morikɛ ta la, i dalen tɛ somakɛ ta la, kolonifilila tɛ ɲɛ sira la, turabucila tɛ ɲɛ sira la, nasitigi tɛ ɲɛ sira la, garitigi tɛ ɲɛ sira la, nɛgɛfintigi tɛ ɲɛ sira la, namudɔrɔtigi tɛ ɲɛ sira la, wusulandaga tulubaratigi tɛ ɲɛ sira la, nasitigi tɛ ɲɛ sira la, nin sini tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la, wa kawatimu tɛ ci bolola nɛgɛ la k'o don i tɛgɛ la k'o bɛ mago dɔ ɲɛ. N'i bolila ka taa Ala ma, i bɛ nin bɛɛ fili de. Ala ko k'an ka boli ka taa ale Ala ma. An bɛ Ala lasɔrɔ ni fɛn fɔlɔ mun ye? O ye Ala kelebagatiya de ye. Ala kira sallallahu alaihi wa sallam, seliba kalo tile 13nan don ka Ala kira to min na, a ye cikan dɔ don sahabaw da k'a fɔ a kɛrɛfɛmaw ye, ka tila k'o ci ko ka yaala k'a lase bɛɛ ma: ala la yadkhulu aljannata illa nafsun mu'mina. Ala kira ko n b'a fɔ aw ye, n bɛ tila k'aw ci, a ye taa lase maa tɔw ma ko maa o maa mun tɛ mumini ye, i tɛ don alijinɛ kɔnɔ. Limaniya bɛ sabati jɔn yɔrɔ n'i ye filankafoya de to yen. Nka k'i to filankafoya kɔnɔ, i sen tɛ alijanna ko la. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Maa o maa mun sɔnna ka filankafoya kɛ Ala la, ko Ala ye alijanna donni bali ma pewu. Walahi, an kana tulonkɛ filankafoya la, an kana tulonkɛ filankafoya la. Kan'i yɛrɛ nɛgɛ dɛ. Ne maa o maa mun y'a fɔ k'a nɔgɔya i ye, a y'i nɛgɛ de. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Ala ka kumakan de filɛ nin ye. Ne maa o maa mun sɔnna filankafoya ma, Ala ye alijanna haramuya i kan, i sen tɛ alijinɛ ko la. N'i bɛ seli la, seli kun ye alijinɛ ko de ye, k'i sen t'a la k'i to filankafoya la. N'i bɛ sun na, sun don kun ye alijinɛ ko de ye, i sen t'a la k'i to filankafoya la. N'i taala hiji la, hiji kɛ kun ye alijinɛ ko de ye, k'i sen t'a la k'i to filankafoya la. N'i bɛ saraka kan k'a bɔ, a kun ye alijinɛ ko de ye, k'i sen t'a la k'i to filankafoya la. Ala mun ta ye alijinɛ ye, ni Ala ko k'e sen t'a la, jɔn bɛ na i sen k'a la? Ala ka kumakan de filɛ nin ye. Ala ka ne n'aw kisi filankafoya ma. An bɛ boli ka taa Ala ma ni fɛn fɔlɔ mun ye? O ye Ala kelebagatiya ye. Wala tajalu ma Allahi ilahan akhar, o b'o fɔ anw ye. Fɛn filanan mun n'an bɛ boli ka taa Ala ma ni o ye? Inni lakum minhu nadhirun mubin. O kuma in, o kɔrɔ ye jumɛn ye? Ko ale Ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam, Ala y'a kɛ kangaridabaga ye, bagabagalikɛla ye, k'a ci ka na anw ma. Hada yaani al'amal bi sunna, f'an ka tugu a nɔ. Ni Ala ye ciden ci an ma, a cikun ye jumɛn ye? An ka tugu a nɔ. Ala kira tuguɲɔgɔnyali, o ye jumɛn ye? Al'amal bi sunna, ka baara kɛ ni kira ka taabolo ye. Ni mun filɛ nin ye bi, nin ye diɲɛ laban balawu dɔ ye. Ka d'a kan diina a fɔbaga cɛya la, a suguyaw cɛya la, a bɛ nin ka kɛ sugu kɔnɔ feere fɛn ye. Don o don minɛn kura bɛ jigin. Nka n ye kuma dɔ fɔ ka tɛmɛ, n bɛ segin a kan. Minɛn kura mana dilan sugu kɔnɔ cogo o cogo la, n'i mago b'a la, n'i donna, i bɛ ɲininkali kɛ ko original. N'i mago bɛ telefɔni na, original. I mako bɛ piyɛsi la, original. I mako bɛ hali pili la, original. I mako bɛ fɛn o fɛn mun na, original. O b'a jira k'a fɔ k'a bɛɛ ta ye fɛn dɔ bɔlen don fɛn dɔ fɛ, nka o tɛ. Wa diina in fana kɔnɔna na, o bɛ ten. Diina original ye mun de ye? Mun sabatila ka bɔ Ala kira yɔrɔ, sallallahu alaihi wa sallam. O de kama aya fɔlɔ in na, inni lakum minhu nadhirun mubin, kuma in fɔla ni inni. Inna arabukan na, o b'a fɔ ma ko at-ta'kid, ka kuma fɔ k'a gɛlɛya. Filanan fana tilala ka fɔ o fɔcogoya la. O bɛ fɛn mun jira anw na? O ye jumɛn ye? Ko wa an tɛ se ka Ala lasɔrɔ ni sira foyi ye fo an ka tugu Ala kira nɔfɛ, sallallahu alaihi wa sallam. Taabolow ka ca dɛ, nka mun man kɛ ka Ala lasɔrɔ, o man ca. An bɛ Ala lasɔrɔ ni mun ye, o ye Ala kira ta de ye, sallallahu alaihi wa sallam. I kana baara foyi kɛ diina kɔnɔ fo i k'a ɲini k'a dɔn Ala kira ka taabolo ye mun ye nin na. Ala kira ye sahaba minnu lamɔ, olu fana ye maa minnu lamɔ, n'an k'o ma ko asalafu sɔlih, an ka maa ɲuman minnu tɛmɛna, olu y'a ta cogo jumɛn ka bɔ Ala kira bolo? Olu y'a lase anw ma cogo jumɛn na? Nin de ye diinɛ ye. Ne nin bɔla a la, diinɛ tɛ yen. Ne tɛ se ka sigi ka foyi dilan k'o lacɛ ɲɛ k'o ye diinɛ ye. Ala man ci. E tɛ se ka sigi ka foyi dilan k'o lacɛ ɲɛ k'o ye diinɛ ye. I sela kuma na cogo o cogo la, o i bonyana maaw bolo cogo o cogo la, o Ala kira ka bon n'i ye, sallallahu alaihi wa sallam. O de kama Ala kira ko, sallallahu alaihi wa sallam, ko la yu'min ahadukum hatta takuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi. Aw dɔ la kelen tɛ kɛ mumini ye, limaniyala mun b'aw nafa lahara don na Ala yɔrɔ, f'aw ni dɔgɔn ka tugu fɛn nɔfɛ ni Ala kira nana ni mun ye, sallallahu alaihi wa sallam. Nin de ye diinɛ ye. I kana baara kelen kɛ k'i bɛ fɛ ka i yɛrɛ masurunya Ala la, Ala k'i ka boli k'a magɛn, fo i k'a ɲini k'a dɔn kira ka taabolo ye jumɛn ye nin kɔnɔ. Laada t'o la, dugu ka taabolo t'o la, karamɔgɔ ko t'o la, nka jumɛn don? Ala kira ko don, sallallahu alaihi wa sallam. Nin k'i ka taabolo ye. N'i ye karamɔgɔ ɲininka fɛn kiti la, a fɔ kira ye mun fɔ a la, k'o fɔ i ye. Hakilina ko t'a la o, nka jumɛn don? Ala kira ye nin de fɔ, kira ye nin de kɛ, nin de ye diinɛ ye. Fɛn o fɛn mun tɛ Ala ko kira ko ye, o bɛɛ ye tulonkɛ kuma de ye. Bɛɛ bɛ se k'o ɲɔgɔn dilan. Wa an filɛ diɲɛ laban mun na, Ala kira yɛrɛ ye kangari da anw ye ko diɲɛ laban na, k'o bɛna ɲagami ɲɔgɔn na. Fɛn mun y'ale Ala kira ka taabolo ye, a bɛna ɲini ka sɛgɛn dɛ, nka ko n'an y'a sɔrɔ, an k'a don an takajula ɲin na, an kana to a ka tila anw na. O kuma in ye kodɔn kuma de ye o, n'o tɛ sunna tɛ minɛ ka don ɲin na. Nka kira y'a fɔ ka da mun kan? Ka d'a kan n'i ma i banba a ma k'i sabata a kan, kow bɛna caya, mankanw bɛna caya, tɛgɛrɛw bɛna fɔ, drapeau bɛna kɔrɔta, sangawuliw bɛna tigɛ ka taabolow lafasa mun t'a la kira ka taabolo ye. N'i y'a mankanw mɛn, i y'a girinw ma girinw kɛtɔlaw ye, i y'a sangawuliw tigɛtɔw ye, i y'a drapeau kɔrɔtatɔlaw ye, i y'a fasaw datɔla ye, i b'a fɔ ko ni ma don nin taabolo in na, n bɛ sa. Nka i kana taa dɛ. Diinɛ ko tɛ mɔgɔ ko ye, diinɛ ko tɛ jama ko ye, nka diinɛ ko ye i yɛrɛ ka alijinɛ ko de ye fɔlɔ. N'i filila taayɔrɔ la, a b'i lase tasuma de kɔnɔ. E b'a dɔn, n'i taara sugu la, n'a fɔra ko nin ye piyɛsi ye, nin ye Nizeriya ye, a nin ye original ye, n'i sɔnna ka Nizeriya ta, i bɛ sigi n'a ye ko sini a bɛ se k'i bila panne na. O tɛ, o fana b'o cogo kelen de la. N'i sɔnna ka diina kolon ta mun t'a la kira ka dilen ye, lahara jɔ don na, a b'i bila dibi la dɛ, a b'i bila dibi la. O de kosɔn Alahu taala ko Amilatun nasiba, amilatun nasiba, ni baarakɛla ye, yɛrɛsɛgɛla don. Tasla naran hamiya, mun bɛ jɛni tasuma kalama papapapapa la. An b'a fɔ ko baarakɛbali, nka ko baarakɛla yɛrɛsɛgɛla, ka d'a kan baara mun bɛ yen n'i b'a kɛ, a tɛ kɛ ala kira ka taasira kan sallallahu alaihi wa sallama, o ye baara fu de ye. O la an ka aya mun n'an kumana a kan, aya in bɛ fɛn damadɔ de sabati anw ye. N bɛ fɛ an ka o to an kun na, n'an kɛra lahalaya fɛn o fɛn mun na, an k'o bila an ɲɛkɔrɔ. A fɔlɔ ye jumɛn ye? An bɛ diɲɛ so mun kɔnɔ, an bɛ yɛrɛ ɲini so de la. A yɛrɛ ɲini tɛ fantanya ɲɛsiranɲɛ ye, a yɛrɛ ɲini tɛ siyɔrɔko ɲɛsiranɲɛ ye, nka a yɛrɛ ɲini ye jumɛn ye? K'i yɛrɛ ɲini ka bɔ lahara bɔnɛ kɔnɔ. O kama ala ye ko kɛ boli kelen ɲɛnamaya in kɔnɔna la. Jɔn b'i yɛrɛ ɲini ka fɛn dɔ de magɛn mun bɛ se k'i kisi, wa o ye ala de ye. N'i ye fɛn o fɛn mun magɛn mun tɛ ala ye, a bɛɛ b'i bila. Nka n'i ye ala gɛn ka ala magɛn, i bɛ ala sɔrɔ. O kɔfɛ, an ma ala magɛn ka boli ka taa ala ma ni fɛn fila de ye. A fɔlɔ ye jumɛn ye? Ala kelenbagantiya, k'o sabati. A filanan ye jumɛn ye? Ka ala kira tuguɲɔgɔnya sabati sallallahu alaihi wasallam. Nin fɛn naani, n bɛ fɛ ne ni aw an ka bɔ n'o de ye an ka nin walanda in kɔnɔna la. An bɛ yɛrɛ ɲini so de la dɛ, i yɛrɛ ɲini. Ɔ, yɛrɛ ɲini bɛ mun ɲini i fɛ? Ka boli. I bɛ boli ka taa min? Ala ma. I bɛ boli ka taa ala ma cogo di? Ala kelenbagantiya ani ala ka ciden tuguɲɔgɔnya sallallahu alaihi wasallam. Nin mun filɛ nin walanda in, a bɛ ka boli nin dɔrɔn de kan. Wa n'o don, o sabati i yɛrɛ yɔrɔ, ne ka sabati n yɛrɛ yɔrɔ. N'an y'a faamu ka ɲɛ k'a baara, alhamdulillah, an bɛ ala sɔrɔ. N'an ye ala sɔrɔ, an kisila, an ka diɲɛ ɲɛna, an ka lahara ɲɛna. Nka n'an ma ala sɔrɔ, an ka diɲɛ ma ɲɛ, an ka lahara ma ɲɛ. N bɛ ala deli, ala k'an kɛ ala sɔrɔbagaw cɛ la, ala k'an kɛ ala sɔrɔbagaw cɛ la, ala k'an kɛ ala sɔrɔbagaw cɛ la. Ka boli ka taa ala ma, ala k'o nɔgɔya an ye. Ka boli ka taa ala ma, ala k'o nɔgɔya an ye. Boli bɛ kɛ ni ala kelenbaganciya mun ye, ala k'o sabati an yɔrɔ. Ala kana an kɛ filankafo ye, ala kana filankafo sɔrɔ anw si la, ala kana filankafo bɔ anw na. Boli bɛ kɛ ka taa ala ma ni ala kira ka taabolo tuguɲɔgɔnyali ye. Ala k'an sabati kira ka taabolo kan, ala k'an balo ala kira ka taabolo kan, ala k'an fatu kira ka taabolo kan. Alikiyama jɔ don na, ala k'an kunu ala kira ka darapo kɔrɔ sallallahu alaihi wa sallam, ka an n'a kɛ sigiɲɔgɔn ye alijanna kɔnɔna la. An ye sigi mun kɛ nin wagati nin kɔnɔ ka ala ka kumakan lamɛn, n b'ala deli, ala k'a kɛ sigi ye mun b'an kunmabɔ lahara don na. Ala k'a kɛ sigi ye mun bɛ don an ni tasuma cɛ. Ala k'a kɛ sigi ye mun bɛ sigiyɔrɔ fɛrɛlen d'an ma alijanna kɔnɔ. Ala k'a kɛ sigi ye mun b'an sigiyɔrɔ n'an dayɔrɔ fɛrɛ kaburu kɔnɔna la. Ala ka lamɔ ko ɲuman di an ma. An karamɔgɔ ani an ka alimami minnu bilala anw ɲɛ alikiyama so sigili la, ala ka hinɛ o bɛɛ la, ala ka yafa kɛ o bɛɛ ma, ala k'o kaburu nɔrɔya. Misiri dunge fɛn fɛn mun bɛ yen n'o fatula, ala ka hinɛ o bɛɛ la, ala ka yafa kɛ o bɛɛ ma, ala k'an yɛrɛ bɛɛ ɲɛ an taga don na. N b'a dɔn diɲɛ ye nin de ye dɛ. Olu tun b'o ka yɛrɛ ɲini na, o ta ban na, o t'a la. Anw de b'a kɔnɔ bi, an fana k'an yɛrɛ ɲini yan'an ka dɛsɛ yɛrɛ ɲini na. K'i to balo la de, a bɛ fɔ k'i k'i yɛrɛ ɲini. Nin misiri in kɔnɔna na, maa caman ye wajulukanw mɛn, olu tɛ yan dɛ. Caman, n'i ye aran lajɛ kun ni kun ha, mɔgɔ minnu tun bɛ kɛ ka safa fɔlɔ fa ani ka safa filananw fa, a mun bɛ misiri kɔnɔ bi, n'i seginna an kɔ san 20, o mun bɛ bi, a ka dɔgɔ. O ye nin ɲɔgɔn caman mɛn, o y'a mɛn karamɔgɔ camanw da, nka o fil'a kɔnɔ bi. Anw de b'a la bi, an fana k'an yɛrɛ ɲini. Anw bɛ ɲɛfɛ safaw la cogo mun na, siga t'a la, sini dɔw bɛ na. Denmisɛn caman bɛ yan, ɲɛfɛ safa jɔbagaw fɔlɔ minnu tun bɛ yen, k'olu t'a la, o y'a sɔrɔ denmisɛn dɔw ma wolo. O dɔw tun ma bange fɔlɔ, olu de filɛ nin ye sisan kɔfɛlaw la. Minnu tun b'a la, n'olu tun bɛ denmisɛnyaw la, olu de gɛrɛla ka na sisan. Olu de ye cɛkɔrɔbaw ye minnu bɛ jɔ safa fɔlɔw la. N'o fana bɔra a la don min na, aw minnu filɛ kɔfɛ, aw de bɛ na. Wa an bɛ yɛrɛ ɲini de la dɛ. N'an sera Ala ma ka Ala masɔrɔ masɔrɔ ko ɲuman na, i n'a fɔ Ala y'a ɲini an fɛ cogo mun na, alhamdulillah, an ka yɛrɛ ɲini jala. O ye lafiya daminɛlen ni lafiya mun de tɔɔrɔ t'a la. Nka madama n'an m'o sɔrɔ fɔlɔ, an k'an cɛsiri an ka yɛrɛ ɲini fɛ. Ala ka an kɛ ka Ala masɔrɔ masɔrɔ ko ɲuman na. Ala ka laban ko ɲuman di an ma. Ala k'an bɛn ni sigiɲɔgɔn wɛrɛ ma. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.